Septembre kalo tile fɔlɔ san 2000 ani san 21 o ye bi ye ka kɛɲɛ ni araba ye. An b'a fɔ lamɛnbaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ni o ye radio fréquence ra lamɛnbaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ko aw ni sɔgɔma. Min ye radio fréquence ra ye sanga ani wagati kunnafoni ka ɲini k'a di fasodenw ma. Sɔgɔma o sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 7 ka bila nɛgɛ kaɲɛ 8 na aw balimakɛw fɛ Isufa ani Keriba Samake. Bi an ye kɛnɛ sɔrɔ Awoyi Tarawele sanga ani wagati badabada nɛgɛjuru o bɛ ale bolo. Ni Ala sɔnna ma bi bara a bɛna lase aw ma aw balimakɛ fɛ Keriba Samake. Kuma galamani nɛgɛ kɛrɛfɛjuru k'o to Awoyi Tarawele bolo. Isufa an bɛ dugawu kɛ halisa Isufa ye a bɛ farijakabɔ la kabini tɛnɛn tɛmɛnen Isufa ale fari man di a la. Adamadenya yɛrɛ bɛ tan de koyi ani farijakabɔ olu de tagala ye ɲɔgɔn ye. O hukumu kɔnɔna la sa an b'a da limana bɛɛ lajɛlen tulo kan ka yira k'a fɔ ko Isufa ale fari man d'a la a bɛ tile damadɔ bɔ. An bɛ dugawu kɛ ni Ala sɔnna ma sini an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan. An bɛ dugawu kɛ ani banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ani Maliba yɛrɛ ye Ala ka lafiya di an bɛɛ lajɛlen ma ka a kɛ farijakabɔ ye. O mana bɔ yen sa Awoyi Tarawele kuma galamani o bɛ Keriba bolo. Awoyi a bɛ fiɲɛ dɔ bɔ an senkɔrɔ yani an bɛ don kunnafoni ale kɛnɛ kɔnɔ nin wagati in na. Awoyi Tarawele kunnafoni di gafe min bɛ n bolokɔrɔ bi gale ale tɔgɔ ye ko Indépendant. Indépendant ale ka bi bɔlen fasiri ale sɛbɛnbaga o bɛ yan ko AD. AD ale y'a datu jɛrɛjɛkulu la ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni bɔra o ye an ka diinɛ tigilamɔgɔw a b'olu kɔfɔ koyi. An ka diinɛ tigilamɔgɔw olu ye lajɛba damadɔ kɛ nin wagati cɛ in na ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ ale tagabolo ye ni o ye an ka kerecɛnlakaw ye ani musulmanakaw olu farala ɲɔgɔn kan sa ka lajɛ damadɔ kɛ. Fasiri kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔn fasoba in kɔnɔ Maliba in kɔnɔ o ye jumɛn ye an ka diinɛ tigilamɔgɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan diinɛ ma bɔ diinɛ la. U ma si to yen u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se k'u sigi ka kuma Mali yɛrɛ tagabolo bilama kan. Maliba in a bɛ gɛlɛya kɔnɔ kabini san 2000 ani san 12 ni fɛn tɛ ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la. O hukumu kɔnɔna la sa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu olu ka lajɛ ninnu kɔnɔna la k'a daminɛ utukalo in tile 28 tɛmɛnen fo ka na bila bi la u bɛ ka o lajɛ in k'o sɛbɛkɔrɔ kɛ ko ye. Lajɛ in ale laɲinina jɔn fɛ fasiri y'a fɔ cogo min na lajɛ in ale laɲinina min ye Sheikh Mamadou Diko ale ka jɛkulu min bɛ yen laɲinina o de fɛ ko ye. Kun kɔnɔna la sa ko nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye fasoba in kɔnɔ an ka diinɛ ɲɛmaw olu ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ. U ye sigi ka fɔ fɔlɔfɔlɔ min kɛ o daminɛna utukalo tile 28 o kɛra yɔrɔ jumɛn na o kɛra Aidara Sheikh Sherif Aidara ale ka denbaya la. O kun kɔnɔ sa Aidara u kɛlen ka ɲɔgɔn ye ale fɛ yɔrɔ ale ye o Conseil islamique du Mali o président ye ɲɔgɔn ye siɲɛ fɔlɔ kɛlen ale fɛ yen u nana ɲɔgɔn ye kura wɛrɛ boloda utukalo tile 30 tɛmɛnen kɔrɔ u kɛra u yɛrɛ jabala la koyi ni o ye o Conseil islamique yɛrɛ jabala ye u ye lajɛ filanan o kɛ yen ni ɲɛma damadɔ ninnu k'a daminɛ Sherif Ousmane Madani Aidara la o Conseil islamique ɲɛma ka na se cardinal Jean Gerbo ale ma ka na se Mamadou Diko ale ma ni maa saba olu de bɛ nin jɛkulu saba ninnu ɲɛmɔgɔya la ko an bɛ don min na ko bi olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma u n'u kɔ jamaw ka yira k'a fɔ ko u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ kɛ ka fasoba in a marabagaw k'u dɛmɛ walasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin ye an bɛɛ ka jɛ ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la tagabolo min ni Mali bɛ o la bi binganiw maafaw kɛlɛjugu mugujugu ci ɲɔgɔnnaw ani maatunu ko nin ko in a b'o olu ni kan bi ko ye. N'a ma ɲɛ ko an bɛɛ ye fasoden ye faso kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don
ni diinɛ bunakun fɔra olu de tɔgɔ bɛ fɔ ni diinɛ bunakun fɔra olu de ɲɛ bɛ jɔ olu la bolo bɛ jɔ olu la wa olu de fɛnɛ ka kan ka wuli k'u jɔ nin ko in na koyi min ye politiki kɛlɛ fɛnɛ ye u ma pan o kunna koyi u y'a yira k'a fɔ ko politiki kɛlɛ a jɔyɔrɔba fana bɛ Mali ka gɛlɛya in kɔnɔna la o kun kɔnɔna la sa transition in ale ye camancɛ fanga ye ni ale ye wagati min ni a jɔrɔ bɛ u la o kun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛna fara welewelema kɛ ka maliyɛn cɛ n'a muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka welewelema kɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka fara ɲɔgɔn kan walasa yɛlɛma bɛ don Mali ko la o kun kɔnɔna la sa ni maa saba ni ɲɛmaaba saba ninnu ka lajɛ in u y'a yira k'a fɔ ko kelenɲɔgɔnya bolodi ɲɔgɔn ma ani ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka ko to ɲɔgɔn ta la ko de ye nin ko fura ye hukumu kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ min ye u ka laseli natɔw ye olu bɛna bɛnkanba labɛn ni a bɛ fɔ o ma ko memorandum o memorandum bɛna kɛ Mali diinɛlamɔgɔw tɔgɔ la ko o bɛna kɛ waleya ye waleya min ni o bɛna kuma diinɛmɔgɔw tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan nɔ kun kɔnɔna la sa olu maa saba min bɛ yen nɔ n'i y'a jate minɛ au conseil islamique ɲɛma ni o ye Sherif Usman Madan Aidara ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min ni u man kan ko a ko bila daga kelen da la ko ye ko ale kɔni Aidara bɛ don min na ko bi ale jɔrɔlen ni Mali tagabolo ye ko ni a ma ɲɛ olu ye nin hakilina sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ale Aidara fana bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ ye nin sigi ka fɔ damadɔ ninnu kɔnɔna la ani u bɛna bɛnkan mun kɛ ko ale sirannen don bi wa ale sirannen don sini maa min ni i sirannen don faso tagabolo la i ka laɲini ye jumɛn ye waleya kana walasa siran o bɛ se ka ban mun bɛ se ka siran o ban sa o ye Mali ka lafiya ye Mali bɛ se ka lafiya cogo jumɛn na Aidara y'a fɔ cogo min na kɛlɛjugu olu ka ban golo masirilenw ni an ka banbagaciw cɛ ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn faamu bɛ o ka ban min ye hali olu diinɛmaw ye olu cɛ ɲɔgɔn sama o ka ban politikimɔgɔw olu ni faso marabagaw olu cɛ sama o ka ban min ye fasodenw yɛrɛ ni faso yɛrɛ marabagaw ye ko bɛn o de kan ka sinsin ko n'o kɔni kɛra kɔni ale ka jɔrɔna ko o bɛ ban o bɔlen kɔfɛ min ye Mahamudu Diko ye Mahamudu Diko ale min ye nin ko in bɛɛ ɲɛɲinibaga ye ka sigi sen kan a n'a ka jamakulu n'u b'a fɔ olu ma o ka jɛrɛjɛkulu n'u b'a fɔ ko CIMD o santiri in sa olu y'a yira k'a fɔ ko olu fɛnɛ sirannen don Mahamudu Diko ale kumana a ka jɛkulu tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko u filɛ ka nin min kɛ nin ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a kan ka kɛ n'a ma ɲɛ k'a kan ka kɛ u dun y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ban ko u ka wuli k'u jɔ u ka se ka fara ɲɛmaw kan u ka se ka nin baara in kɛ kuma o dilen Jean Gerbo Massa ale y'a yira k'a fɔ nin baara in ye baara min ye n'u ye a boloda nin ye k'ale fɛnɛ n'a ka jɛkulu tɛ n'u tɔ to dɛ k'u tɛna u tɔ to ka sababu kɛ faso ko de don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko faso a bɛ lonbo laban na olu dun ye fasodenw ye olu ye maa min ye olu ka kan ka lamɛn n'u u kumana o ka ɲi fana i janko ka se nin waleya ma nin waleya min bɛ ka kɛ senna nin Jean Gerbo ale n'a ka jama u y'a yira k'a fɔ ko olu fɛnɛ olu faralen don ɲɔgɔn kan koyi olu sigilen don ni nin ye wa u kun b'a kɔrɔ bi u kun b'a kɔrɔ sini nka n'i y'a jateminɛ ko nin jɛkulu saba in ko n'u ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ko u bɛ nɔbɔ ko la nin ko la koyi ka sababu kɛ n'a ma ɲɛ k'a kun ye ko walasa bɛn ani kelenya o ka se ka na Mali kɔnɔ gɛlɛya ka se ka bɔ Mali kɔnɔ k'ale fɛnɛ kun bɛ nin ko kɔrɔ n y'a fɔ cogo min na Awoye Tarawele Fasiri ale sɛbɛnbaga o de ye AD ye ka bɔ indépendant ale ka bi bɔlen kɔnɔ an bɛ to halisa Mali gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ an bɛ to o bunakun kan n'i ye a jate minɛ jamana saba ninnu Mali Burkina Niger olu frontières bɛ yɔrɔ min na Awoye Tarawele gɛlɛya halisa o golo dalen bɛ yen koyi gɛlɛya bɛ yen ka sababu kɛ min ye banbaganciw ye u b'u ka waleyaw la halisa min ye an ka
gulom an ka lakanamaga mun ye n'olu bɛ wele ko force Barkhane Barkhane ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ nin wagati cɛ ninnu na ka ɲɛɲiniw kɛ ka t'u tɛgɛ da banbaganciw ka jɛkulu kan an'u daga yɔrɔw kan Gawo mara la koyi a ko a ma kɛ basi ye mun na dɛsɛra ka sababu kɛ u y'u tɛgɛ da banbagaci caman kan dɔw yɛrɛ bɔnna u ni la dɔw kɔnɔ minɛna ka olu bila sariya ka bolo kan kibaruya in ale bɔra état major français olu ka jabalaso de la koyi u y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu dɔnnen yɔrɔ cɛjugubaw tun don ka sababu kɛ labɛn cɛjugu kun kɛlen don banbaganciw fɛ ni olu ka jɛkulu bɛ wele ko EIGS awe an ka marabolo min bɛ yen n'u b'a wele ko Ndelimane ale ni Danaguru o ni Niger frontière o man jan ɲɔgɔn na koyi min ye an ka Barkhane maaw ye olu kɔni ye nin wulikajɔ kɛ ka taa ɲɛsin nin banbagaci ninnu ma o y'a sɔrɔ o tun kɛlen don k'u sɛbɛkɔrɔ daga ye koyi u n'u ka maramafɛn cɛjugu tiɲɛni yɛrɛ bolo kan koyi awe nin ɲɔgɔn sama ninnu kɔnɔna la sa u nana ye a ko walasa u bɛ se k'u tɛgɛ da maa banbagaci ninnu jabala kan don min na a kɛra mugu wuli ye u ni ɲɔgɔn cɛ kabini utukalo tɛmɛnen tile 17 u nana a ye k'a fɔ ni ninnu bɛ u jabala la nin cogo min na nin fo ka tɛgɛ da kɛ ninnu kan wa a dun kɛra koyi ko nana kun cɛ ni min ye maa banbanci caman olu kɔni bɔnna u ni la dɛmɛ kɔni o donna an ka golo masirilen tabaw ma min ye sanfɛ baaraw ye pankurun ani duguma baaraw olu kɔni o sɛbɛkɔrɔ kɛra koyi walasa banbagaci ninnu u ka jabala jugu min tun dangalen don nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na walasa u bɛ se ka dankari u la koyi dankari kɔni a sɛbɛkɔrɔ kɛra u la koyi fo a kɛra sa tɛgɛ ma se ka da minnu kan olu yɛrɛ ɲini koyi tɛgɛ da kɛra minnu kan nin frontière 3 in na sa ka daminɛ Wataguna ale worodugu yan fan fɛ fo ka taa se Burkina yan fanw ma a ko ma kɛ basi ye min na dɛsɛra kɛlɛ kɔni a sɛbɛkɔrɔ kɛra koyi foli o bɛ di Barkanakaw ma ka sababu kɛ u sera ka dankari kɛ ninnu na cogo min na fo ka se nin yɔrɔ la ni nimisi wasa ye o foli o kan ka k'u la min ye AD ale ka laseli nin ye ka bɔ indépendant ale ka bi bɔlen kɔnɔ Awe Traoré. An bɛ taa tunkarankew ka bunakun kan min ye tunkarankew ye u n'u ka gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na i janko maliya minnu ni olu bɛ jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɛrɛfɛ jamana min bɛ yan n'u b'a wele ko Nigerkaw olu ye tɛgɛ da kɛ Mali tunkaranke maa 110 bɔɲɔgɔnko kan Awe Traoré ka olu k'u bilasira koyi k'u ka don fasoba in kɔnɔ kun kɔnɔ la sa Awe Traoré olu kɔni y'u kɛ pankurun kelen kɔnɔ u Nigerkaw u kelen ma nin baara kɛ koyi u ni jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Organisation Internationale pour la Migration ka fara an ka ɲɛmaaw yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min ni o ɲɛsinnen don tunga ale ma Awe olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛ ni maa 110 bɔɲɔgɔnko min ni u gɛnna ka bɔ Niger jamana kɔnɔ u kɔni u jiginna an ka pankurunjigi kɛnɛ kan yan Awe u kunbɛnna an ka minisiri ka nɔrɔbila fɛ ni o bɛ wele ko chef de cabinet du ministère des Maliens de l'extérieur ni ale tɔgɔ ye ko Mohamed Ag Al-Bashar ale ni a ka baarakɛɲɔgɔn n'o y'a ka délégation ye ka fara Organisation Internationale pour la Migration n'o o ye OIM ye o cɛbɔw u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka taa ni maa 100 ni maa 10 bɔɲɔgɔnko min ni u bɔra Niger ka na Maliba kɔnɔ yan nɔ ni maliyɛnw don k'u ka don so u taara ka t'u kunbɛn koyi an ka aéroport la kɔni kunbɛnni kɛnɛ kɔnɔna la sa Awe min ye
OEM ye n'o ye o ka cɛbɔ ye n'u b'a wele ko Nuhu Dawo ale y'a yira k'a fɔ ko maa 100 ni maa 10 min bɔlen filɛ Niger nin ye ka na Mali kɔnɔ ko u sera yan don min na ko u bɛ 10,440 di mɔgɔ kelen kelen ma o bɛɛ la u y'o kɛ sa k'i kunda ni u ye jabala dɔ la jabala min ni o bɛ Bamakɔ yan Ɲamakɔrɔ kɔni ko u bɛ taa wagatinin kɛ ni u ye yen n'u ye wagatinin kɛ ni u ye yen ko u bɛ tila ka u bɛɛ ka so yɔrɔ ɲini ka 60,000 k'o di u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka t'u bila so walasa u bɛ se ka taa ko dɔw ɲɛɲini u faso la yan koyi ministère des Maliens établis à l'extérieur o ye olu ka cɛbɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Mohamed Al-Bashar Al-Bashar ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ni u ka ministère u ka minisiriso ko olu tɛna nin ko bila daga kelen da la ko ni a bɛ maliyɛnw kun kan maliyɛn minnu ni olu ye tunkarankew ye ko olu kɔni fana bɛ na fara olu kan k'u tɔbɔtɔ walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a kɛra i bɛ kɔ kan o a kɛra i bɛ yan o k'olu ka wulikajɔ ko ni Ala sɔnna ma ko jigi tɛna sɔrɔ olu la koyi a dun y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kalo damadɔ ka taa juillet kalo la fo ka na bila août kalo la ko n'i y'a jateminɛ ko maa wɛrɛw donna jamana in kɔnɔ yan nɔ o bɛ taa fɔ mɔgɔ ba kelen ɲɔgɔnna la olu de la donna fasoba in kɔnɔ yan k'u bɔ tungan fɛ kun kɔnɔ la sa min ye alamisa natɔ ye sini kɔrɔ kɔni sini ko mɔgɔ wɛrɛw ka kan ka na tuguni koyi ka bɔ tungan fɛ ko hali ni olu nana sini ko u bolo bɛ olu kunbɛnni kɔrɔ ka sababu kɛ maa kura minnu bɛna bɔ tungan fɛ ka na olu bɛna bɔ Angola jamana de kɔnɔ ka na Maliba in kɔnɔ yan nɔ ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma walima sini avion kan ka jigin wagati o wagati minisiri so min na a ɲɛsinnen don tunga lafasali ma ko olu kɔni bɛna taga o maa ninnu kunbɛn koyi maa minnu ni olu gɛnnen don ka bɔ Angola kɔni n'u bɛna Maliba in kɔnɔ sini kɔni Umar Bari ale ka laseli ye nin ye ka bɔ indépendant a ka bi bɔlen kɔnɔ Traoré alisa min ye tunkarankew ka nin lasegini ye kana so Mali ta bɛ ka kɛ cogo min na min ye Gambikaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ti jɛnɛ a ye koyi olu tɛ jɛn'a ye bi u tɛ jɛn'a ye sini jamana wɛrɛ ka olu ka jamanadenw to u ka nafolo ɲini na k'u t'u ka tunga na ko k'a fɔ k'i bɛ olu k'u ka baara lajɔ k'u cɛ ko k'u fili olu kan awe nin kɛra kantigɛ da yira ɲɔgɔn na ye Gambi min ni a ko ma dogo maaw la koyi ni a ko ma dogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union Européenne na koyi n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye kɔni nin lase in ale kɛra Banjul Gambikaw u y'a yira k'a fɔ k'u ti jɛn'a ye u tɛ jɛn'a ye bi u tɛ jɛn'a ye sini ko maa wɛrɛw fana ka mɔgɔw bɛ olu baara in olu bɛ olu baara in cogo min na b'u ka nafolo ɲini na o cogo la ten n'a ma ɲɛ ko olu ta bɛ jamana wɛrɛw la ko tiɲɛ la k'u k'olu ka mɔgɔw to yen koyi k'u k'olu ka mɔgɔw to yen Gambi ye jamana fitinin don ko n'i y'a jateminɛ ko a bɛ se k'a fɔ ko farafinna jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛɛ ka bon ni Gambi ye nka n'i y'a jateminɛ Gambika minnu ni olu bɛ kɔ kan ko olu b'o da dɔn koyi ko o bɛ taa mɔgɔ 100 ni maa 118 ɲɔgɔnna de la minnu jɛnsɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ka jamanadenw don o fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la olu denw de don hali sini nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ olu fana y'u kantigɛ da yira ko min ye jamana wɛrɛw ka jamana tunkaranke gɛn ye ko ka segin ka taa so k'olu fana b'u kantigɛ da yira dɛ ko cɛ o cɛ jamana o jamana n'i y'a bolo da k'i bɛna olu ka fasodenw cɛ k'u bagan minɛ k'u bila mobili avion kɔnɔ ko ka na ni a ye olu fɛ yen a kɛra jɛkulu ye ko aw ka jɛmakan don k'olu ti jɛ n'a ye u ye nin kuma fɔ tuma min na o y'a sɔrɔ Alimaɲi jamana kan olu tun kɛlen don ka maa caman labɛn koyi Gambika caman labɛn k'a fɔ ko u bɛna ni olu ye ka na olu bila Gambi koyi n b'a dɔn o ma se ka kɛ fɔlɔ min ye u ka minisiri so min ni o ɲɛsinnen don tunkarankew ma n'ale tɔgɔ ye ko Seku Seysei ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko olu ka gouvernement
kabini juin kalo tɛmɛnen olu ye nin bɛnkan in labɛn u baara in ko ye olu nin bɛnkan in labɛnna o ye k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u k'olu ka tunkarankew to yen u k'u ka nafolo ɲini olu ka tunkarankew tɛ tiɲɛlikɛlaw ye wa u fana b'u kɔkɔrɔ hali sini n'i y'a jateminɛ olu ka jamana a marala jamana marabaga jugu min fɛ n'u tun b'a wele ko Yaya Jammeh ale ye Gambi mara san 20 ani san 2 kɔnɔna la fo ka taa se dankarila ale ka fanga la san 2000 ani san 17 n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka ɲɛɲini walasa k'u ka jamana ka basigi la n'a kɔnɔ ko ni nin ko nana don olu ka jamana kow kɔnɔ tuguni k'u ti jɛn n'a ye dɛ Gambiyɛnw kɔni olu kɔni y'u kantigɛ da yira dɛ ko pankuru k'a tɛ jigin olu fɛ yen fasiri an y'a bɔ indicateur ale ka bi bɔlen kɔnɔ Awoyi Tarawele foyi an bɛ taa Kulikorokaw fɛ yen Kulikorokaw ala ye olu garisɛ don polisiso kura la polisiso kura min n'u b'a a wele ko 2e arrondissement o b'a yira k'a fɔ ko Kulikorokaw ko u ye polisiso 2nan sɔrɔ u ka marabolo kɔnɔ yen o hukumu kɔnɔna la sa polisiso in ale kurumɔ karila an ka minisiri fɛ minisiri min ni ale ɲɛsinnen don lakana ma ni ale tɔgɔ ye ko colonel major Dawu Ali Mamedine ale n'a ka jɛkulu u kɔni u y'u senfa ka se Kulikoro ka taga ni kurumɔkarili ale kɛ protection civile ale minisiri de kɔ don ko ye Awoyi nin ko in a kɛra nisɔndiya ye u bolo u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'a ma ɲɛ ko nin sɔrɔla Kulikorokaw fɛ o kun k'a sɔrɔ Kulikorokaw dun fana Kulikoro a bɛ ka bonya cogo min na a bɛ ka bonya ten tɔ u ma taa polisiw ka directeur général u ma taa ale kɔ koyi ale fana ale ye senfa ka u sɛgɛrɛ n'ale tɔgɔ ye ko général Sulemani Tarawele u taara fara ɲɔgɔn kan ka Kulikorokaw ka polisiso kura in ka taa ale kurun bɔ kari Kulikoro marabolo kɔnɔ Awoyi Tarawele